Kenya, William Ruto y'a kali bi tarata ka kɛ u ka jamanatigi kura ye, min kalata kɛra utukalo tile 9 bɛɛjɛfanga kɔnɔ. A y'a kali k'a bɛna baara kɛ ni Kenya jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye walasa ka se ka yurukuyuruku ani dunkojuguya kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. Kenya hali bi, mɔgɔ caman de joginna bi tarata sɔgɔma u ka dolantanyɔrɔba da la, tuma min na jamanatigi kura William Ruto tun bɛ k'i kali jamanadenw ye. A mɔgɔ kasaralen dɔw ye seereya di k'a fɔ ko polisiw de tun bɛ k'u gosi tuma min na u tun b'a fɛ ka don. Senegal jamana finitigi lakanabagaw welela kunu tɛnɛn wula fɛ u ka wasabulon kɔnɔ, fɔɲɔgɔnkɔ donnen kɔfɛ wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ u ka wasaden kalata jaabiw bɔli kan, min kɛra juye kalo tɛmɛlen, jamanatigi Macky Sall ka bɛrɛbɛrɛlitɔn binnen kɔfɛ fanga sinamatɔnw ɲɛkɔrɔ. Afrique du Sud jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ kura sɔrɔ walasa kurantigɛ banbali min bɛ u ka jamana kan, dɔ ka se ka b'o la, min bɛ senna nin y'a san kelen ye. Ni kunnafoni ninnu dira jamana ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ kunu tɛnɛn, k'u ka kuran cakɛda so Eskom bɛna taabolo kura dɔ ta walasa kurantigɛ ka ban u ka jamana kɔnɔ. Nigeria jamana min ye farafina tilebiyanfan jamana ka sɔrɔ yiriwali jamanaba dɔ ye, dɔw ka baara bɛnnen don ɲamankɔrɔw wolomali ma ka se k'u ka jamana lasanuya ani ka bayɛlɛmali don ba la jamana kɔnɔ.